a diginin biton fima inga na soro ki mo kura de ima dedika abone anga page sanfe follow yani ga video in la dedi damne kanana nyana ki abone ibe video in eme obe fanga di video ma ani ga courage do ana anga barala kana nyina ka close de notification active obato amana video creation fe labo ibna na ba kalama neba mefe anga baruke fenda famando kan mbi lame ndenge ne ka patron mese kamara abe fika ka barakero kalfana keto ni shida hakiaina chere la ndenge o ikoni mambai kadaka ibe barake wa courage bila jaku yare do akaka dana ya daika awne ba ningon bina na ke kuna wolo edema mese kamara ashiba la ka janfa iko bi denche tabulu orela abe fika ka barakero kalfanena na oyi kibari anyuman bari ndenge memune ebala ka joro ni kechugo ala tanto mume ka njoro ne ba condition do de bala abe fe ne ka ale demso fururi abe fe e ka ale demso furu yala sa ka barakero de dima aw kene ba ore bala ka ko compliqué ere ba don afo ne be Madina de fe hal na soro ni wakati na afata la rason nga ndale mbala wakati ko fe amna na son kadaka ne duskuye Madina de Swazi ngani mbara infana nafa bari bala nine sona nebe se ka warba soro shini kajoni au bela jelenga musakhawi bengare vous réaliser nga okama il faut que nega perdi Medina de la chere la ne duma dala gafo nebe se ka balu ale kofe ndenge chere la ni ko compliqué lelo nga ni koni ki conseil nebe mon fo inyana igana Madina ye ka toyino nyana ma inte war doron walma bara nyuman soro li doron war bena abetaka wa ibse ka bara do soro bi shini abechie nga nie muso nyuman soro mumbi fe iba fe o ye war tigia bare kada kan obse ki deme ki sutini iganyana ma ya konnana wa abese ka ko chaman bare ke nyon fe hal na soro kite war tigie no te ibse ga jen war bela jelen fana be soro nga ibe muso do soro obe iganyana ma ya toli ibulu atena foila se ima ni dusukachi yere doronte o repse ga sababu ya kanyana ma ya yere nege bo ila iniga wartigia bela jelen ni muso soro muso mbife al ni warti bulu domina abe toyeno ikanu koson nga imana muso de furu muntife hali imana wari ni sanuri dama abe kosu ya bela jelen ke yala sa kana to inofe niga kuma ufamia ne ba kana wari ndoron lajere muso nyuma ne laje ere bado Madina ye muso nyuma ni wakati na Madina nyona muso nyuma so lika gele nga ne doronte decide iga kola ifse gataga ifa fana akinna tani ngalike bashita la nyame ne ba ere ba kalama nebe ga koro wa singen bala kana chere la ne kelentna na seka barakero jiri chere de do imena barakero ina yaredi ne hakili jagabo kosobe ere ba kalama denche tambulu ola antna na seka nga barakero to mana mo ga bulukan ola decision jumeleta be fe ga barakero inko bela jenento Abdullahi de bulu chere la Abdullahi mo serelendi kabiri ina e baradam ne nyogon fe aya ira ga fo ay dana ya mo godi awo mo nyana manedo courage bala barakela redo nebe fe ga barakero into aga boluka nga ni condition doye mbe fe aga ndemso furu chere la oy akilla nyubam bari ni ablay gon sonaka andem so furu amana kama furke nyumai nga ijore eske asona koyimawa ama son folore nga nye tanda ma kataka hakili jagabo kadaka itesika soni kona suga nunuma suko na dubsa jeche nga eske andem so yere fanabna na sonwa ore kama nena na kuma nyefo efana nyana ika wuliga kuma na ika na akili wira nyona ere bi dem so don tuwabu ya jogo nde bala kafo amna na sone on ka ale chenyi ni kadama ne dalento lare kada ka miri na fotu babu ke chugo yari ye chenfo ne bo bela jelen kalama nga fami ka here koson ne be fe aga fami aga fo able ye chenyumandi netna na force ka do furula aga here te furumina bashi fuitala bekma afe ngandila idu fuita yere bashi fuitala ne ere bekma afe na afamia kafo ni akilina nyuma mbari amna na here bari soro akonnana bashi tala nyame metaka kuma afe balmake balmamso nyogon hakilla jigiriru yani ka kila video in la jelila ajete mena soro i abone nente anga page sanfe iki abone ibe video in eme ki akilina di yorola ka partage o keri de be fanga di video ma
ani ka page la taga ɲɛ ani ka courage dɔ an ka baara la. N terikɛ, ne t'a dɔn mun de la halisa e b'a la ka i hakili jagabɔ nin ko in na. Ni ye jaabi direct de ye koyi, sɔn k'i ka patron denmuso furu i ka kɛ baarakɛyɔrɔ directeur ye a banna. Musa, e bɛ ka kuma in fɔ cogoya min na, ko in fana ma nɔgɔn o kɛ cogoya la dɛ. Ɲɛnamaya la mɔgɔ man kan tɛ ka opportunité dɔrɔn de bila ɲɛfɛ. N terikɛ, e yɛrɛ k'i ka lahalaya lajɛ, i bɛ sɛgɛn min kɔnɔna na nin wagati in na. I ka patron ye baara fɛn o fɛn kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na, a bɛ fɛ ka o bɛɛ lajɛlen di i ma. A ma ko gɛlɛya i bolo yɛrɛ k'i ka denmuso dɔrɔn de furu. Ne bolo nin ye tɔnɔ 2 de ye. Ni ne kɔni de tun bɛ i place la, i man kan tɛ k'i hakili jagabɔ nin ko in na yɛrɛ. E t'a la ka mun faamuya, layidu de bɛ ne ni Medina ni ɲɔgɔn cɛ wa ne bɛ fɛ k'a furu de. Nka a masaw ko k'u tɛ u denmuso furu i ma. E yɛrɛ b'o kalama a fa hakilinata nana falen. Munna halisa i bɛ ka boli a kɔ? Tiɲɛ de don nin wagati in na a fa t'a la ka sɔn. Nka wagati kɔfɛ a bɛ se ka kɛ a hakilinata bɛ falen. N terikɛ, ka tiɲɛ fɔ i ɲɛna, i b'a la ka i yɛrɛ nɛgɛn de ye. Nin furu in tɛna na kɛ abada. Hali n'a sɔrɔ ko Madina b'i fɛ, hali n'a sɔrɔ a b'a la k'a seko kɛ walasa ko in ka ɲɛnabɔ. Nka a fa tɛna na sɔn ko in kɛli ma. Ne bɛ fa in dɔn, mɔgɔ ko man gɛlɛn k'a bɔ. I b'a la ka sigi k'i ka taa ne perdi. Nin cousin dɔ bɛ bɔ Faransi walima Ameriki dɔrɔn, u b'a d'o ma k'i ɲɛ wagalen to. Musa, ne y'i ka kumaw bɛɛ lajɛlen faamuya. Nka ɲɛnamaya in tɛ wariko dama dɔrɔn ye. Ne ba yɛrɛ ye ladilikanw dɔw di ne ma. Tiɲɛ yɛrɛ la, u kan ka sɛbɛn ni sanu ji ye. A ko ma muso ɲuman sɔrɔli, o b'i n'a fɔ réussite de. A ko n'i ye muso furu, muso min b'i fɛ, a bɛ se ka ko caman ba de kɛ ɲɔgɔn fɛ, hali n'a sɔrɔ a ka ko daminɛ wari caman t'aw bolo. N terikɛ, an masaw bɛ kuma minnu fɔ wagati bɛɛ, tiɲɛ b'u la, nka bɛɛ tɛ tiɲɛ yɛrɛ. E ba b'a la ka kuma ni muso dusukun de. Ne tun b'a la ka kuma tiɲɛ yɛrɛ de fɔ i ɲɛna. Ɲɛnamaya in kɔnɔna na, sinikow yɛrɛ de garantilen tɛ. Cɛ filɛ ne k'a ka entreprise propose i ye, i ma sɛgɛn foyi kɛ yalasa k'a sɔrɔ. E bɛna na o to yen nɔ muso kama, muso min fa yɛrɛ tɛ i ka ko la yɛrɛ. Musa, wari tɛ se k'a to k'i bɛ mɔgɔ kanu yɛrɛ. A t'i n'a fɔ ni nin opportunité in proposera ne la dɔrɔn, ne ka kan ka muso to yen nɔ, ni bɛ muso min fɛ. Lamɛn, ne tɛna na se ka décision ta i place la, walima k'i forcer k'i ladon ko in na. Nka ni ne de tun bɛ i place la, ne tun bɛ sɔn hali n tɛ hakili jagabɔ yɛrɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, a bɛ fɔ mun ma ko kanu, e t'o dɔn de. Koto, n segira ka na tuguni dɛ, n bɛ fɛ an ka baro kɛ. N'a sɔrɔ i nana Mariam ko kuma in de la, i bɛ se ka taga bɔ n ka so. Awɔ, halisa Mariam ko kuma in de don dɛ. Ne m'a fɔ aw ɲɛna ko Mariam tɔgɔ man ka tɛ ka fɔ ne ka so kɔnɔ tuguni wa? Koto, a mana kɛ cogo o cogo, i denmuso de don. Tiɲɛ yɛrɛ la, a ma ko ɲuman kɛ, a ma silamɛya bonya, a ye ko kɛ, a ma hakili jagabɔ yanni a ka ko min kɛ. Nka a yɛrɛ jɔra a ka fili la, a nimisara a ka kɛwale la, nin san jan in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, i y'a la fili. O la, e bɛna continuer o ko kɛli fɛ fo ka taa se wagati jumɛn ma. Ani ne ka yafa sɔrɔli yɛrɛ de man kan fo lahara don. Nka Koto, i den de don, i joli de don. Est-ce que mɔgɔ kan ka i joli la fili wa? I ye punition min k'a la, ne bolo o bɛ wasa kɛ. O la, e bɛna continuer ka pini fo ka taa se wagati jumɛn de ma. Ne kɔni bolo, Mariam sara wa su dɔnna a banna. Lamɛn, a ye cɛ dɔw de sɔrɔ mun bɛ fɛ k'a furu. Cɛ b'a dɔn k'a fɔ den b'a bolo dɛ, nka o n'a t'a bɛɛ, a sɔnna k'a b'a furu. Ne bolo, o ye duwawu ye dɛ. Ne bolo, o kan ka kɛ an bɛɛ ka nisɔndiya ko de. E bolo, ne kan ka nisɔndiya ni nin ko in ye. E min ye ne dɔgɔmuso ye, e bolo ne kan ka n kun kɔrɔ ta ko ka d'a kan cɛ dɔw de bɛna na ni muso in furu, muso min ye an ka famille tɔgɔ tiɲɛ. Muso ka den sɔrɔ ka taa sɔrɔ furu kɔnɔna tɛ, cɛ ka tila k'i ban o den na. Ne bolo o ye maloya de ye, maloya min ne tɛ se ka o supporter si bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Koto, yafa ma sa, Ala min yɛrɛ ye an dan, a ko n'an ye baarajugu fɛn o fɛn k'a la ɲɛnamaya in kɔnɔna na, n'an seginna ma ka yafa deli a fɛ, k'a bɛ yafa ma. Kana na yafa ko kuma yɛrɛ de fɔ ne ɲɛna. Kow dɔw bɛ yen nɔ, olu tɛ se ka effacer ɲɛnamaya kɔnɔna na yɛrɛ de. O bɛɛ yɛrɛ ka bɔ a la, n sunnen de don. Kana na n ka sun baraji dɔgɔyali ni manamana kuma ninnu ye. Koto, ji dɔ fara i ka ɲamako ji kan, a mana kɛ cogo o cogo, i den de don. Koto, n bɛ n kale i ye, nin ye nin jamana in ka kow bannen de. Foyi de tɛ yan nɔ tuguni, e yɛrɛ k'a jate minɛ. Ji tɛ yan nɔ, kuran tɛ yan nɔ, sira ɲumanw tɛ yan nɔ. Don o don denmisɛnninw b'a la ka boli ka bɔ jamana kɔnɔna na, i n'a fɔ nin ye dugu halakilen de. U b'a la ka ji sira de ta ka taga sa ji kɔnɔna na. E bolo o ko bɛɛ lajɛlen jɔn de nɔ ye? Malankɛw de nɔ dɔ kɛ, kabiri u nana
pouvoir la u ye jamana in tiɲɛ correction détournement u ye jamana wari bɛɛ lajɛlen ta ka tila u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ. A banna dɛ, mun yɛrɛ b'a la ka n dabali ban hali u t'a la ka ko dogo yɛrɛ tuguni. E yɛrɛ k'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ jɔyɔrɔbaw la, minisiriw ka fara dipitew ni mɛriw kan. A bɛɛ lajɛlen u yɛrɛ nagalamɔgɔw de ye. Hali n'i tɛ se baara la, il suffit seulement i ka kɛ malanke dɔrɔn, hali ni compétence t'i la, hali ni alphabeti de ye, u b'i ta baara la. I ye tiɲɛ de fɔ dɛ, n'u ye jamana in ta otage de la kabiri indépendance wagati. U bolo ko jamana in ye o dɔrɔn de ta ye, u filɛ ne k'a kɛ lenburuba de ye k'a sigi u yɛrɛ dɔrɔn de da la. E yɛrɛ k'a jateminɛ kɛ, sira ɲumanw tɛ yan nɔ, dɔgɔtɔrɔso ɲumanw tɛ yan nɔ, musow denw b'a la ka tile ka sa u jigintɔ la k'a kun kɛ matériel kow ye, nka n'olu yɛrɛ ka mɔgɔ min banana o bɛ taga furakɛ Faransi. Tiɲɛ yɛrɛ la il faut que kow ka falen de ye, malankew ka pouvoir bila, fila dɔ fana ka na pouvoir ta. An mɛnna u ka jɔnya la yɛrɛ de, kabiri san bi joli u b'a la ka an ka jamana yira i n'a fɔ ŋomi. An bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana in tɛ se ka taga ɲɛ ni anw de ma na pouvoir la. Tiɲɛ do bi jamana in économie bɛ anw de bolo, ka d'a kan an de ye feerekɛlaw ye, bangi bɛ anw de ka bolo kan. Nka o dɔrɔn tɛ wasakɛw. En tant que anw filaw n'an ma pouvoir in de ta, wagati bɛɛ an minɛnen don an ka jamana kɔnɔna na i n'a fɔ dunanw de. Ben kale i ye ni fila ye pouvoir ta don o don jamana in kɔnɔna na, san 5 dɔrɔn an bɛ jamana in fali. An bɛ na ni sɛnɛkɛminɛnw ye ka sɛnɛ kɛ jamana kɔnɔna na, ka sira ɲumanw dilan, dun ka fa bɛ sabati, hakilisigi bɛ na. Nka k'a to nin bolojugu in kan, jamana in b'a si kɛ nin kɛcogoya la tantɔ. Mɔgɔw tɛ ka mun faamuya, u b'a la ka mana de biri mɔgɔw ɲɛda la. Anw bɛ sa kɔngɔ ni minɔgɔ la, olu yɛrɛ bɛ dumuni dumanw dun, u bɛ si kilimuw kɔrɔ, hali u ka mobiliw kilimu de b'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. I ye tiɲɛ fɔ, e yɛrɛ k'a jateminɛ, u b'a la ka population manipuler cogoya min na, u b'a la ka an damaw bila ɲɔgɔn na yalasa olu yɛrɛ bɛ se ka to pouvoir la cogoya min na. Nka mɔgɔw tɛ k'o faamuya, mɔgɔw b'a la ka bin u ka piègew kɔnɔna na. I bɛ fɛ n ka kuma tiɲɛ fɔ i ɲɛna, nin ye nin jamana in kow bannen de ye, taga ɲɛ foyi de tɛ yan tuguni. O de do kɛ, ni mɔgɔ min ye tiɲɛ fɔ, u b'i minɛ k'i datugu. N'i ye dénonceli kɛ, u b'i labila. N'u y'a dɔn k'a fɔ u tɛ se mɔgɔ min na, u bɛ sɔrɔ ka dɔn dɔ da, o fana b'a daminɛ. E de k'a jateminɛ, an den minnu kalala yan nɔ, u ye diplôme sɔrɔ, nka u t'a la ka se ka baara sɔrɔ jamana kɔnɔna na. A bɛɛ kɛra tewula ye gɛrɛn kɔnɔna na. O wagati kelen na, u b'u yɛrɛ denw bila ka taga kalanw na Europe ni jamanadenw ka wari. O kɔfɛ sa, u bɛ sɔrɔ ka na mana biri an ɲɛda la ko lajinɛ ye famille kelen de. Lajinɛ tɛ famille ye dɛ. Bɛɛ lajɛlen b'a la ka i ka hɛrɛ de ɲini ka mɔgɔ tɔw mako sa. Ɲɛnamaya in bɛ i n'a fɔ 0 de, a bɛ tourner de. Don dɔ la an fana ka turu bɛ se, an bɛna na différence yira u la. N'Ala sɔnna ma o don bɛ se. N'o don sera don min na, jamana in bɛna na développement yɛrɛ dɔn. Aw y'aw abonné o dɔrɔn de bɛ se ka courage dɔ an ka baara la. A ka di e mɔgɔ min ye yalasa ka se ka nin video tɔ sɔrɔ walima nin video in n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw, il suffit seulement i ka t'i abonné an ka pagew sanfɛ tel que YouTube walima Facebook walima TikTok walima WhatsApp. Video kura bɛ bila don o don à partir de 17h. Aw k'an bɛn sigira wɛrɛ la.